États-Unis dɔnkilidalamuso min tɔgɔ Taylor Swift, ni mɔgɔ dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ a ka dɔnkili n'a ka fɔli sen kosɔn, septembre kalo tɛmɛnen, a ka bɔlɔlɔsira Instagram fɛ, a y'a jira k'a bɛ Demokratiw ka fanga ɲinina Kamala Harris de kɔkɔrɔma dɔn walasa a ka kɛ États-Unis jamanakuntigi ye. O senfɛ, a ye Kamala Harris majamu ko ɲɛmɔgɔ sabatilen ni setigiba, nanzarakan na une dirigeante stable et douée. O kama, mɔgɔ caman nisɔndiyara Taylor Swift kɛlen ka Kamala Harris sugandi. Jaslin Kaur ye Taylor Swift kanubaga dɔ ye ani Demokratiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ Marquette sanfɛ kalanso la Wisconsin mara kɔnɔ. Ne ma da la ko nin bɛna kalatalaw ka laɲiniw yɛlɛma, nka yɔrɔ dɔ la, ne hakili la, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sifinw labɔ ka caya walasa ka taa wote. Dɔnkilidalaba min fana tɔgɔ Bruce Springsteen ye ja dɔ labɔ bɔlɔlɔsira minnu bɛ wele réseaux sociaux la, n'a y'a jira k'a bɛ Demokratiw de kɔkɔrɔma dɔn. Kamala Harris Kamala Harris ni Tim Walz cɛsirilen don jamana in kɔnɔ walasa mɔgɔ suguya bɛɛ ka bonya kɔnɔ, a kɛra diinɛ, kabila, hakilinaw la, politiki siratigɛ la, u ye mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen ye. Mɔgɔkɔrɔba tɔgɔtigi dɔw fana sen donna kalata in na, i n'a fɔ catch siɲɛtala min tɔgɔ Hulk Hogan y'a ka doloki fara Républicainw ka ɲɔgɔnyeba dɔ senfɛ juillet kalo tɛmɛnen, k'a bɛ jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump de kɔkɔrɔma don fo a dan. A ye Trump bila maɲa a ka san sɔrɔ. N balimakɛ, Trump bila maɲa a ka taa ɲɛfɛ kokura. A ye Trump bila maɲa a ka Ameriki bonya kokura. Dɔnkilidala Kid Rock fana k'a bɛ Donald Trump de kɔkɔrɔma don jamanakuntigi kalata in na. Ala ka barika don Donald Trump ni Ameriki la. Mɔgɔ tɔgɔtigi i n'a fɔ Taylor Swift y'u sen don jamanakuntigi kalata la, nka an t'a dɔn mɔgɔ hakɛ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don walasa ka wote jamanakuntigi kalata in na. Politiki jateminɛkɛlaw yɛrɛ tɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛna se sɔrɔ. David Schultz ye kalanfa ye Hamlin sanfɛ kalanso la. Ɲininkaliw bɛ yɔrɔ min, o de ye ka dɔn mɔgɔ hakɛ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don lisiw kan yɔrɔ minnu ka kalatalaw ka ca, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛna bɔ ka caya o yɔrɔw la ka wote. Mɔgɔ tɔgɔtigi minnu bɛna dɛmɛw kɛ kalata waati labanw na, u tɛna se ka yɛlɛma don kalata in na, Monsieur Schultz ka fɔ la. Kabini Joe Biden y'a sen bɔ kalata in na ni Kamala Harris nana, an ye yɛlɛmaw dɔw ye mɔgɔw dɔ hakilinaw la, nka ne hakili la, ŋaniya tɔ bɛ jamanadenw de bolo. Politiki dɔnnikɛlaw kɔni y'a jira ko mɔgɔ tɔgɔtigiw bɛ se ka jate tiɲɛ na wotekɛlaw fɛ, bawo k'u bɛ se ka kalatalaw dɔ lasɔn ka taa wote novembre kalo tile 5 nata la.